الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد عباد الله قال تعالى إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقال صلى الله عليه وسلم إن الجمال قد استدار كهيئته يوم خلق السماوات والأرض السنة 12 شهرا منها 4 حرم 3 متواليات ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر بين الجماد وشعبان أخرجه البخاري ومسلم أمبي الله تنو أمبا دمنيني أمبا يفدلي أمبا نيني ألافيا كان كيسي كباني ركون تورو منان كبارا جبو ni alay jomi kanda ode kanda bagay ni alay jomi fili kanda bagate sola ambe seri amma cité minni bato ci ala makka kani ala kelempewte je nyogonte ala la ambe sharia muhammadu ala ka jondo ala ka cidendo kisini nema baka ana ka dunkew ana ka shebon ala ku kisi min ka chakosobe no temina ka boy ala ka jowo ala ya fo ka qur'ana kono ako san kalo jate ale ala fe lahul mafujula ko kalo tani fula de do depuis ala ye san kaba wolon fula da ani duguma kololon fula ko san kalo tani fula ko kalo nani bu ola kulu ye lahor makalo de ko kalo nani ko kana ayira kunto nyo kono de kalo nani wulu ye lahor makalo ye o de dina min na jolenda tilelendo konin kalo nani lahor makalo akana yira kunto nya okono tawsirikelaw doko fala tajlimu fihin anfusakum ko abesage kata kalo tani fulay mbedema san kalo tani fulay kono na la akana yira kunto nya okono tawsirikelaw doko ko to nyali mbesage kata kalo nani ndema harisa salen na cide mbolo harisa mimbora buhari muslimu kono ciden ko ako wakati ko ayele mana kana fo a chogo korola depuis 2000 alay sankaba wulon fulani duma kolon fulada ko sanye kalotani fulade ko o kalotani fula ko kalo nani bula ko la hurma kalodo sabayin tugulembe nyona minye zul khada ni zul hijani muharram nunun tugulembe nyona ako kele uba fo ma rajaba mudara ko be jumada le akhiri ani sabani ni nyogonje bal mo la hurma kalo do de fuleni arajaba mi amba kono ambe arajaba min kono aka fasamanta do ye munye la hurma karo dodo la hurma kalo saba ala luyu ke la hurma kalo ye kele kanaku kono ni islamiya jihadu be sisa ni sebanye ni islamo be jihadu la kalo saba ikele teke ukono akunye munye hiju kalo dedo zul khada mo beta hiju yorola odela zul hijja hiju beke odela muharamu hiju kala be sage o kalo de la kanu ka yorola nin kalo saba ala ya kele haramu ya puru hiju kala ka hiju kene hakili sige arajaba min fulani nyobe san chamancela ala yo fananye la ko la horma kalo kele kanaki akono pour mo na seku ka ko nyanabo akono mimbe commerce minke mimbe ti kal mura minke mimbe ta dugu min ina ta kono
rajaba fana kele haramu yara kunu kake la hurma kaloy min balma rajaba kalo min fulani nye anka do saharu rajaba lam yusbitu bidalilin shahihi mimma yuqashisuhu rajaba kalo min fulani nye saharu rajaba lam yusbitu dalilu dallama sabati dallami sahalendo kafasamanti asidama ni la hurma kalo ya inte lam yusbitu bidalili shahihi tuqashisuhu bi shay'in min al-ibadat dallama sabati dallami sahalendo kala rajaba kalo min fulani nye ka kere ani batoshiye della shima sabati ka rajaba kalo ka kere ani adamana batoye ودella masabati وقال حافظ ابن حجر القسلاني الصافي رحمه الله لم يرد في فضل شهر رجب ولا في صيام شيء منه معين ولا في قيام ليلة تقشسه مخصوصة ولا في قيام ليلة مخصوصة فيه حديث صحيح يشره للحجة ابن رجب أكو من لا ابن حجر الحافظ ابن حجر أكو رجب كلو من فلان نيته أكو حديث سيما سبتي ka arajaba kere-kereani fasamantiai hadisa sima sabati hadisa min bella darab arajaba kalu na ba kere-kereani damana fasamantiai ako hadisa ma sabati fana min be arajaba kere-kereani sunye hadisa ma sabati fana min be arajaba ka kere-kereani kai ko fende kasuwa kono ako ma sabati ako ama sabati fana minye kasudo ken nafila e arajaba kalo kono ako hadisa shide masabati nununa kabo chide fi sallallahu alaihi wasallam hadisa masabati ka kere ka damana fasamanta dama hadisa masabati ya ka kere ko sumbe se ka kya kono hadisa masabati fana ka ewa dondo fo ko be suwa kono hadisa masabati fana ka sufe jode ni chufe nafila adamana nafila dama ko foyi masabato la ni della be seka ken minye ni ibn rajaba ay kitabu do dila ko tibyani li ajabu fima waradan fi fadli shahr rajaba ay kitabu dila ni rajaba koka ako hadisa munun nana rajaba kola ako hadisa umbe ay hadisa nunun tilakata tila yorma fula hadisa tanikele ako ulu ye deifuye hadisa mugani kele ulu ye mawduye hadisa munun nana arajaba kola aya be fara nyugonka ku tila yoroma fula abe fara le nyugonka hadisa bisaba ani saba tani kele ako ulu ye deifuye muga ani kele ulu ye mawdu yerede ka galon dila ka dacide na sallallahu alaihi wasallam amam fo أو من يسوني ابن أرجب حنبلي عليه فناكو وأما شيام فلا يشيه عن النبي صلى الله عليه وسلم وأما شيام فلا يشيه في فضل الشهر في فضل الصوم في فضل صوم الرجب شيء عن النبي صلى الله عليه وسلم ولا عن أصحابه ابن أرجب حنبلي فناكو كم من يسونكو ko foyi masabati arajaba sunko ko foyi masabatala arajaba sun fasamantiya ko foyi masabatala kabo ciden bolo foyi masabatala kabo ciden ka sebo bolo hadisa sima sabati ka foyi kan nin don su arajaba la nan fasamantiya bala ko hadisa sima sabati ciden bolo masabata ka sebo bolo sallallahu alaihi wasallam bal asabatira umar ibn khattab bolo arajaba ni mugo munun suna ko arajaba fasamantana arajaba bonya kama umaru bu ewa abreke bereni do ba bolo abo ke ku tege faraw de goshi ku tege do dumuni kono ku ka dumuni ke ko arajaba ye fende ko jahilu de tunya bonya jahilu de tumba bonya ko silamiya sariya ye uboye umar ibn khattab asabatira bolo ni mugo sunna arajaba
kono nanda ko be arajaba de bonyanaye umaru bi tege farade gosini bere foyi ka do dumuni kono ka dumuni ke ako summa kere arajaba jahilu de tuma bonya donc arajaba bidiya do yo munye ni mugo dobe sundo foku ka ke akono na ya me yoro aya me mugo sigira telela ya fo aya me mugo ya fo radio lawo aya me erjo soso kawo ko ikan nin do insu ikube ikan ni hakke so arajabala nim fasamanta bala nim baraji bala asima saha imma tigi hadisa fo hadisa min yedde fuye imma tigi hadisa go hadisa min yegalondirale ka daci denka summa sabata kono me mo min idderela ikalla da sunnunuma tenesu alamisa su kalo tile sabasu mo min derela kanunun ke be se ku ka arajaba kono ube uluke kalo to kono chogomi ubuke arajaba fana kono o chogo kelena me kanada mana sun kerekerani arajaba yo masabataye ومن المحدثات الذي في شهر في هذه الشهر ابي بديو دولاني كوكورا منون بنين كالولا كو صلاه الرغائب صلي شغو دوبو بولو كو صلاه الرغائب صلاه الرغائب كو arajaba juma folo ko ibe sallinke do ba ko salatu isini asariya ko sallim min arakantani fula ko ewaiba salli futuruni safo ce ube asalli safo kofe uba fama ko salatu raqaibu ni sallim min fulanyi qala shaykhul islam ibn taymiya wa amma salatu raqaibu fala asila laha bal hiya muhaddasat shaykhul islam ibn taymiya ko ako ewa salatu raqaibu min fulanyi akolle siritala ako kokura dedo ako biriya dedo ako hadisa nanala imma hadisu maqtu'u ube hadisa min mughtalafu fihi ube hadisa mi la yuqta'u bihi dalilati sika kenay Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah ako salatu raqaibu min fulani nye ako hadisa masabara lisri taala ako hadisa taala fala yustahabbu la jama'atan wala furada awa ako akasalli kanuninte koy jama ka kewo akanuninte akanni arajabani salatu raqaibuke ikelendo ako akanuninte ikake delilatala ko kurado bidero delilatala minye ko salatu raqaibu delilatala qur'ana delilatala sunna ko kurade do bidere do akanuninte mogo kake aw jama ka sallio akanunente akawuka ikelen ka sallio akanunente ikake lesritala derilatala harisa munun nana la bedde ifu mawdu ashima saha minye salatu raqaib wa min al muhaddasatu alladhi ya'malunahu fi hadhihi ash-shahr abe kokura wala kokura munun mugo bake nin kalola sudo bu golo ko laylatul isra al-ashra wal miraj ko arajaba mugan wolon fulana ko ciidenye sanna yeleke odela ubo odon fanake wajilu donye kamugo fara nyogon kam misiru kono ka wajilu ke ko ciiden ka sanna yele ko akera arajaba kalo dela ko arajaba mugan wolon fulana Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah ko ako minye ko ciiden ka sanna yele ko akera arajaba kalo la akwa sabatilente delela tala ako ciiden hin sanna yele ke misiden ka sanna yele ako dalila mana ka kere ya ko akera nin kaso de la nin kalo de la della jele mana ko akera nin kalo nin ta hake de la jella jele mana ka wakati kere ya dalila kono dalila to fananda bal doni ka do ko ciden ka sanna yele kera arabiul awwali do kono bo minye ko ciden ka sanna yele infana kera rajaba de kono mugani wolon fulana kamogo dalaje mishiru kono ka wajulu ke bidiya do lesritala dina kono tiden ka sanna yele hadisa site minya sabati ko akera nin kalo kono janko mugani wolon fulana o delila masabati o hadisa masabati o ko don fana ke nafila donye ka sun ko nafila sun donye ube ko don fana ke wajulu donye bidiya do dina kono lesritala mogo ki yere kolo sama o minye anka akajuma folo mi ka kere ni salli ube ka kere ni suye hadisa yore na nasihi muslimu kono ko bali yere
ciden ko sallallahu alaihi wasallam akon mugo kana juma don kere ya don toni nyogonce ni sunye mugo kana juma su kere ya su toni nyogonce ni salliye donc be salli minke ko arajaba juma folo ciden ka hadisa yere sahih muslim kono ayobbi ko boye ko sagi dalla taala barakallahu li wa lakum fil qur'anil hakim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-dhikril hakim aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum lisa'iril muslimin min kulli dhanbi wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ومن المحدثات التي يعملونه في هذه الشهر أبي كوكرا ولا كوكرا نوبو كن كالولا مغمون بأرجب كالو كريكراني الأموري مغو دوبي ko arajaba kalo ube fasamanta dama alumura la ka kere kata alumura ka kono o fana delila taala harisa site ni cide nye fasamanta di arajaba ka alumura ma bari hari abdullah ibn umar ka hadisa min nana ko cide nye alumura ke arajaba kono amba aishatu ya asoso kola amba aishatu ko akwa abdullah ibn umar akwa nyinana an ba shi tuko cide maddali ka alumura ke arajabala cide nya alumura nani de ke sani akaka hiju labanke o bekera jul qada de kono cuden ka alumura nani a bekera jul qada de kono cide maddali ka alumura ke arajaba kono arajaba ni kalo to be kelenya ibe alumura ke kalo to la chogomi ibe alumura ke ale fana kano chogo kelena medamana fasamanta ta ka alumura la don fana ba kere ni alumura ko umratu rajabiyya de la sabati lento fana la ni mo mi nya kere ya kata alumura ka kono ko pasike aka alumura da mana baraji bala kateme kalo to ko fana ye bidiyai le sirita la dina kono ni ka alumura ko ni benna la ko ni kalo to adagara ka alumura ka kono me da mana fasaman jamma kere ka di aka alumura ma o fana ka do abe ko kurawula ko kura munun nu ba ke arajaba kalola nu ba fo ali atira arajaba tan folo do be kantigeli fewndo kantige ka kantigeli fewn kantige ko sogoye ko dumuniye o ba fo ma ko le atira silamiya sariya la hadisa sabatira bukhari muslimi kono ciden ko la fara'an wala atira ako fara'ate atira te faraye munye jahili tumbake nu kan nyame jigina akono folo uba akantiga ukaboli uye ciden ko te silamiya kono wala atiratan ako atirata fana te atira fana imamu an-nawawi rahimahullahu akasarahu kono ako kantigeli fende do jahilun arajaba tan folo ubo o kantige uba fuama ko atiratil arajabiyyat ko arajaba ka kantigeli fe wo minye imamu an-nawawi ako min fuleni nye ako bidia konendo bidia mi ni awajibile mbatiku ka uka toye mo min ba ke fana anku balala wo cide nya cinya ka boy atumbe sani silamiya kana jahilun arajaba tile tanfolo ube kantige fendo kantige ka ke sogoye ka du me silamiya nale silamiya ya tushe ciden ko la fara'an wala atirata ni hadisa be bukhari muslim kono ako fara atira te kantigali femmin tumbe kantiga arajaba kono ciden ko te silamiya kono silamiya yo touché ko boti ko boy donc mo kan ni fana famu foyte kantige arajaba fana kono ko yigo ke sogoye ube ko sadaqati abe bidiya balma onye min fo awye fasamantia min dira arajaba ma o yella horoma karo ya doronde la horoma kalo do ni ye junubu ni alakuta ka kono ika junubu ni ka alakuta be bonya ika akomi la horma kalo to me fasamantia shide te min kere ya kadama fasamantia te su fasamantia ma kere ya kadama salli fasamantia ma kere ya kadama damana salli te adamana sunta bolo bo minye ko ciden ka sanna yele kera kono cinya toda mo munum be fara nyogon kam mugani wolon fulanna ka ke wajuli e bidaro lesirita la dina kono
nimba kerekerani ewa alumura ko ibe damana baraji sorola lesirita la derila tala aka alumura ni kalo tobe ka alumura ye kalenye munumba ewa a kerekerani kantigeli fe unye ku kantige ko arajaba ka kantigeli fe derila tala bidia do lesirite nunu na mogo ki yere kurosuma hadisa nana amba isutuka hadisa nana ko ciden ko man ahaddasa fi amrina haja ma laysa minhu fa huwa raddu wa fi riwayati man amila amala laysa alayhi amruna fa huwa raddu ciden ko silamiya min fuleninye ni mo ye ko kura do ala ko kura mi ko ale cide mi nyamar yala ko ikado yomale kama do ikabara be sagi malafe ala ti sarade o hada made kana jate mina ko ne nye koro nin kanyi ube ne hakilila nin kanyi nin dina min fule ka dila ka dama hakilina kote nin dina ina addini tawqifiyya dina ye delila de ala kote ciden kote wode ya to wakati be ambaka hakili jigi aka laqdari fiqh kitabu min baw bolo aka kuma dola la yahillu lahu an yafala fila hatta ya'lamu hukm Allah fi ako ate daga mu'mini ako daga ate daga silamaye ikabara shiken nin dina kono ko be baraji nyina la ala fe fo ikala ka tiri do ola folo ala yen mun fonninna ciden yen mun fonninna sebo ni salafu salu yen mun fonninna fo ko ka dele la de nyini folo ni ma della soro koko la ni kuma do kani dabo akoro ko ibafo ni della ti bolo qur'ana ni sunna la ni ma dele la soro koko la qur'ana ni sunna ni salafu ka tabolo la ni ke wale de lo kanake ni nyaka la gadari yere ka kuma de ikana koshi de ke silamiya kono dina kono bato kono fo ikala ka kiri do ola folo abe komi doya nyininka mogo mi makala don akon ni bakana kana barake kun fetende waye shalal ulama ika doni ke bawo nyininka ni makala doni ke bawo nyininka ne ba fe kanin kuma fo ala ye mun fo ala cide ye mun fo ala salafu ye mun fo ala ne ba fe kanin ke wale ke ala ye mun fo ala cide ye mun fo ala doni ke bawo nyininka ke abe komi doye lagdar tigi nyininka ni doni ke bawo nyininka doni ke bawo fana sugu kachakoy doni ke bawo te kalan chogo kelena ute famu kelena ute hakilin kelena ute tabulo kelen tula ako yagtadi bil muttabina li sunnati muhammad sallallahu alaihi wasallam ako ni doni ke bawo fana nyininka kana tugu doni ke bawo be ko de kana doni ke bawo be ka kuma mina ka barake nay kana tugu doni ke bawo be ko be minke ko ibake itugu doni ke bawo munum be tugu muhammadu ka sunna ko tugulu de ko sunna mogo sunna karamogo doni ke mogo munun tugulembe ciden ka sunna ko muhammadu ka sunna ko sallallahu alaihi wasallam nuulu ye min fo ode mina nuulu be min ka ode nomina doni ke baga te ciden ka sunna ka kana ka kuma mina kana ka ladege aka ke wale wula daga daride fule kanin fo yede donc ya wu janto aw yere la ciden ka risanna chogore mani amila amala laysa alaihi amruna fa huwa raddu ciden ko ni mogo ye barake mogo do be se ka fo ko ciden ko ni ko kura do dina la de ka barable sagima ne ma ko kura do dina kono ni arajaba summin fule ne ya soro yede ne ya ke e ciden ko hari ni ya soro ye tanke ye barake na ka barabe sagima ikana do kono yerede ni mogo were de ya do kono ni e ya ke delila tala ne cide mi nyamra la ka barabe sagima wori ya to ri way do inana mani amila amala laysa alayhi amruna fa huwa raddu ciden ko ni mogo ye barake bara min ne min ya mariya laika barabe sagima wani arajaba adamana suka kere-kereya ciden kan nyamari kantaka mogo do tumbake ube arajaba su ka sabani su ka sungalo tugala kalo saba imbe anye mogo ye jamanan kono anye mogo do soro jamanan kono buwake me lesirita lade amba setu ko cide maddele ka kalo su ka fori ni sungalote ko cide maddole ka kalo mumen su ka fori ni sungalote munun tumba ke katawudo afana lesirita la dinala ama sabati ko cide nye kalo sabayin tugu nyogo no masabata bolo donc hari min ba ke ko otoye wode kanyi kana ke lesirita la dina kono donc antumbe mun nyogo hakili jige munun na oyen nununde na wulila munya anka jamana munya to kumfu nyagambilondo ni alama hakili nyuma di mima jamana to fule ko kelende be foye sunna karamogo ta doronde be foye ko kele
o ye jamanaw tɔ lafiya mais mun ye anw ka jamanaw mɔgɔw sɛgɛ an ka jamanaw kɔnɔ ni mɔgɔ kelen kumana a ye ciden ta fɔ ka kurana fɔ ka hadisa fɔ ka salafu taabolo fɔ ni mɔgɔ kelen ye nin fɔ ni e bɔra a kɔrɔ i bɛ mɔgɔ kɛmɛ mɛn u bɛ fɛn fɔ min ni o tɛ kelen ye nin de ye mɔgɔw ɲagami an ka jamanaw kɔnɔ ni tiɲɛ ni a sɔrɔli ani a tali n'a ka gɛlɛ jamana kɔnɔ o de y'an sɛgɛn jamanaw tɔ la kelen de bɛ fɔ sunnamɔgɔw ta dɔrɔn de bɛ fɔ kuranɛ ani sunna mais jamana in kɔnɔ ya ko caman de bɛ hakilina caman ni taabolo caman de bɛ jamana in kɔnɔ ni sigira mɔgɔ kelen kɔrɔ a ye kuranɛ ni sunna ni sirafu taabolo fɔ ye ni bɔra mɔgɔ kɛmɛ bɛ nkalon tigɛ ye ni ala ma hakili ɲuman di e ma e yɛrɛ ma kɛ sɛgɛsɛgɛlikɛla ye e yɛrɛ tɛ sɛbɛnni dɔn e yɛrɛ tɛ arabu kan dɔn n'i bɛ kitabu sɛgɛsɛgɛ ka tiɲɛ dɔn a bɛ yɔrɔ min e bɛ bɔ fili la cogo di nin de ye jamanadenw sɛgɛn afiriki sɛgɛya an bɛ ala deli ala ka hakili ɲuman di o karamɔgɔ jugu ni o bida jugu ni o welelikɛla jugu ala ka mɔgɔ kisi u tɔɔrɔ ma mais ciden y'a fɔ dɛ a ko duwaatu ala abwaabi jahannama a ko welelikɛlaw bɛ olu bɛ jahannaba da de la man ajabahum ilayhi qajafuhu fiha a ko bɛ mɔgɔ wele ka taa min na n'i y'u jaabi dɔrɔn b'i fili jahannaba kɔnɔ hadisa wɛrɛ la ciden ko inna aqwafa ma aqafu ala ummati ala ayyimatil mudillin a ko n bɛ siran mantonw ni mɔgɔ sugu minnu ma ɲɛmaw fililenw kalanbagaw fililenw dɔɔnikɛbagaw fililenw ɲɛma fililenw n bɛ siran ninnu ni ka mantonw kɔrɔ balima o ɲɛma fililenw de y'an ka jamanaw fa o ɲɛma fililenw de bɛ ala an ka jamanaw fa e bɛ hadisa sahalen fɔ e bɛ kuranɛ aya fɔ e bɛ salafu salifu ka taabolo fɔ ale bɛ taa hadisa min fɔ dayifu dɔ ale bɛ taa hadisa min fɔ bawudu dɔ nkalontiralen ka da ciden na mais ale t'a dɔn a fililen a bɛ mɔgɔw fili an bɛ ala deli ala kan kisi kan tanga donc n'a ye hadisa mɛn arajaba ko la a sun fasamanca do o a salli jamana fasamanca do o awa ciden ka sanna yele ka ko do o a ka alimura ka ko do o a ka kantigilifɛn ka ko do o a ka sadakati bɔ ka ko do o a ka jamana dɔw n'a ka ko do a bɛ nkalon tigɛlɛ a bɛ nkalon tigɛlɛ a si ma sabati ciden bolo sallallahu alaihi wasallam minnu ye dɔɔni kalan a ye ta kitabu ɲini tibiyanun ajaibun fima warada fi fadli sahr rajaba li ibn hajar al-qasilani galon bɛ arajaba kalona i b'a ye nin kitabu in kɔnɔ a ko hadisa nana la tilalen do tila yɔrɔ ma fula tani kela bɛ dayifu mugani kela bɛ mawdu an bɛ ala deli ala ka hakiliman d'a ma rabbana atina fid dunya hasanatan fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وأن آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين